Folini tanuni jamana den kelen na bela jale Mali kono ani Mali kokan fɛn sɔgɔlen don Bamada point net la ni wagati na an ka foli ni waleɲuman b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛnw sɔgɔma wɛrɛ in na an welela an balima dɔw fɛ ka d'a kan k'u bɔr'u sigiyɔrɔw la ka d'a kan ko jɔnya walew de taara k'u sɛgɛrɛ u wulila ka b'u sigiyɔrɔw la ka na Bamakɔ yan bi sɔgɔma wɛrɛ in na an filɛ ambassade de France de da la bamananw b'a fɔ ko mɛn da ye mɛn tigila ye n bɛna kuma di u yɛrɛ ma u wulikun ye mun ye u ka se k'o fɔ aw ye so la an bɛ gɛrɛ cɛkɔrɔbaw la d'accord ne fa salamu alaikum ne tɔgɔ ye Tuntu Konate d'accord ne fa sɔgɔma wɛrɛ in na an ɲɛ b'a la an aw caman bɛ yan yala i bɛ se k'i da don aw nakun na yan nɔ ouais comme i nana ka bɔ Bagababugu bon tile saba i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ i y'a dɔn o man ɲi ne kelen f'i ye bon silamɛya ka ɲɔgɔn fɛn kɛ ji la e y'a dɔn o man ɲi bon kuma laban na n bɛ min f'i ye faama ka wuli ka jɔ o de ne bɔra voilà d'accord o faamuna n balimakɛ d'accord e yɛrɛ bɛ se k'i da don aw nakun na yan bi yan voilà an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ nin filɛ nin ye an balimamusow u filɛ nin ye cɛ ni muso bɛɛ denmisɛnninw a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'u la u nakun tɛ yan fɛn wɛrɛ kama u bɔra Jɛma Sirɛkili kɔnɔ dugu min tɔgɔ Bagababugu Madega Sako ka commune la u ni u ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na wala an n'an ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na ka raison bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i ye Konate n'i ye Keyita ye n'i ye Jara ye fo ka taa se Sidibe Sangare Sisoko Esera Jakite olu bɛɛ lajɛlen de lagosilen d'u bolo k'a fɔ k'u ye jɔn ye déjà que minnu bɛ wele ko jɔn kabini lawale jɔnya tun bɛ wele ma mais bi an y'a lajɛ an bɛɛ lajɛlen taamana an ye ko dɔn an ko fɛn mun ye jɔnya an tɛ sɔn a ma an t'a fɛ bilen u ko ko n'an ma sɔn jɔnya ma an k'u ka dugukolo bila an bɛ sɛnɛ kɛ dugukolo mun kan kabini an bɛnbakɛw k'o bɛ minɛ an k'o bila kuma la surunyana semaine passée mɔgɔ fɔlɔ mun ka jamana responsable mun y'a da don o kuma la ka mɔgɔw ninnu bilasira o ye Mamadu Hawa Gassama de ye Mamadu Hawa Gassama de k'a fɔ ko i banna jɔnya ma k'o tɛ basi ye mais jɔnya ye fɛn mun di bɛnbakɛ ani mɔkɛ ma o bɛ minɛ la fɛn wɛrɛ ma di ko ye i bɛ du mun kɔnɔ n'i bɛ sa kɔnɔ i bɛ foro mun kɔnɔ n'i bɛ sɛnɛ k'a kɔnɔ o foro de ko don Gassama de ka kɛwale filɛ nin ye ale de ye mɔgɔ ninnu soutenu nin baara la bon an sera yan an ka mɔgɔ ninnu le premier u ye mɔgɔ kelen gosi o mɔgɔ kelen mun gosira o y'a yɛrɛ o banana k'a bɔ Bagababugu ka taa Jɛma si c'est trop 37 km mais u ma sɔn a ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa furakɛ dɔgɔtɔrɔ la an ye Jɛma sɛbɛ wele ka kumanda wele ka procureur wele u ma se ka fɛn kɛ kunu de an kɔrɔ mɔgɔ naani gosila kunu de k'a fɔ u ka bɔ dugu kɔnɔ sɛbɛ ko sɔrɔdasiw ka taa gendarme force de l'ordre ka taa u taara cargo 5 de taara population lasegin n'a ko tɛ jɔnya a bɛ taa de delili t'a la o kɛra Jɛma Mali fanga bɛɛ b'a dɔn bi fɛnw bɛ ka raison na ministre bonda tɛ yen n'an ma se ministre bonda mun na k'a fɔ kabini Ibrahima Bubakari Keyita tile la nin ko an ba kan et puis an y'a fɔ a daminɛ 2017 an donna fanga bonda bɛɛ kan an bɛ fɛnw fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ye an bɛ France ambassade kɔfɛ bi fɛn man se yan ni maliyɛnw kun yɛrɛ dama ka jɔnya tɛ fɛn man se yan n'an tɔɔrɔlen tɛ jamana in kɔnɔ jamana faamaw ma se ka foyi k'a la Gassama ko a y'a fɔ premier ministre ye k'a fɔ ministre de la justice ye k'a fɔ président de la république ye n'i ko i tɛ jɔnya dɔrɔn o tɛ base mais jɔnya ye fɛn mun di bɛnbakɛ ni mɔkɛ ma a bɛ min la bon o de kɛra sababu ye ninnu minɛ kuma kelen ma an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye Gassama bɛ assemblée kɔnɔ a ma eli a bɔ an bɛɛ lajɛlen de ka kumaboli la ye sen tɛ ɲɛmɔgɔw n'o ye Jawo ye an b'a ɲini a fɛ Gassama a k'a ka jɔyɔrɔ bila e wa ninnu u tɛ segin ka taa so fewu ni jamana ma sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka jɔnya ba criminaliser ko Mauritanie y'a criminaliser 2018 le 6 mars Mauritanie jɔnya mun tun bɛ a tun tɛ Mali la mais olu y'u ta criminaliser mun na Mali la n'an ta criminaliser mun na Mali la n'an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn faga mɔgɔ fara sara nin ko kelen na Mali ɲɛmɔgɔw ma kuma la u ma foyi k'a la u mago tɛ fɛn wɛrɛ la an minnu bɛ ka kuma ta k'a fɔ an tɛ jɔn ye u b'anw de minɛ k'an don kaso la an balimakɛ bɛ kaso la bi nin ko kelen kan Sumaworo yɛrɛ a bɛ kaso la bi nin ko kelen kan foyi ma da la Gassama da de y'a dɔn a la Gassama yɛrɛ a dalilu b'an bolo Gassama yɛrɛ de ko a bɛ procureur wele a ko la nin bɛ faamu bon ni mɔgɔ ninnu filɛ mɔgɔ 90 ani mɔgɔ wɛrɛ de nana ninnu bɛ bila min siɲɛ tɛmɛlen mɔgɔ minnu nana droitlenw mɔgɔw ye gouvernement interpellé k'a fɔ gouvernement mɔgɔw ka u lata so u taalen so u ye olu mɔgɔw de faga mɔgɔ 4 u y'u faga janjumɛn mais olu tun nana RFC la komi ninnu nana RFC la cogo min na olu tun nana RFC la ten de kalo 9 u b'u ka dugu kɔfɛ
jamana ɲɛmɔgɔw ka ko ka don so ka mɔgɔw da ko ka taa o kɔfɛ u y'u faga bon ninnu fana tɛna segin ka taa so fewu ni jamana ma sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta wa diɲɛ ma sécurité tɛ minnu bɛ u bɛɛ corrompilen don ka taa diɲɛ ma ka taa Nioro du Sahel ka taa Kita kabini 2017 fo bi jugement kelen ma kɛ ne ye joli sisan i bɛ n wele procureur fɛ k'a fɔ ko i tɛ jɔn ye mandat bɛ da i kan ou bien mandat bɛ da ne kan sinon kiiri tɛ k'a la kabini ko in daminɛ fo bi nin kalo le 28 kiiri tun kan ka k'o de la ko jugement tun kan ka k'o de la o de sani jugement ka se o dugu kelen na o de kosɔn u ye ninnu kɛ bon an bɛ ka yirimɛriw dɔw fana mɛn jamana kɔfɛ k'a fɔ Mamadu La Jasala ko refusé minnu banna jɔnya ma ko Jasala ko a bɛ bɛn de ɲini u fɛ et puis ko Jasala ko ale bɛ ka dɛmɛ k'u ye et puis ko a ye so ta k'a d'u ma maliyɛnw o ye information fu de kabini ko in daminɛna bi cɛ fɛn ba fila bɛ mɔgɔ joli bɛ kaso la Gambana mɔgɔw la minnu ko u tɛ jɔn ye mɔgɔ joli bɛ kaso la ye minnu ko u tɛ jɔn ye Jasala ka mɔgɔw taara ka plainte da u kan Jasala ka débat tɛ la Jasala de ye kumakan bɔ k'a fɔ Mali l'État il est plus corrompu Mamadu La de y'a fɔ Jasala maliyɛn jogoramɛkɛ min bɛ Congo Brazza ale de y'a fɔ a ka kumakan bɛɛ b'an bolo a ko ale ka bolokuru ɲɛ kelen tɛ k'u jɔnna o kama u y'u wele kalo tile 28 u ka kiiri dɔ tun ka kɛ Kayi o ye dugukolo ko ye parce que mɔgɔ minnu ko u tɛ jɔn ye a ye embargo da olu de kan o kɛra Jasala yɛrɛ ka dugu la mais n'ale bɛ ka vidéo maniw sara ou bien ka kuma information fu di jamanadenw ma ka fɔ vidéo maniw k'a fɔ ten maliyɛnw réalité bɛ k'a fɔ Jasala a ma foyi kɛ a ye fɛn kelen kɛ musokɔrɔba mun tulo tigɛra Janjumɛn n'a denkɛ sara a delila ka 40,000 di k'a fɔ ko an k'a d'a ma n'o bɔlen kɔfɛ refusé fɛn fɛn bɔra ka na kɔfɛ Jasala ka foyi t'a la Jasala kelen tɛ dɛ a cɛ tɛ Mali la a muso tɛ Mali la a faama kunda ka taa président na fo anw civiliw mɔgɔ tɛ ni jɔra ninnu kɔrɔ an bɛ se ka parti politique kelen de fɔ Mali kɔnɔ n'o ye parti Sadi ye ɲɛmɔgɔ ye Umaru Mariko ale kɔni a bɛ wuli ka jo la nɔfɛ a y'a jira ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kelen ye an tɛna bɔ kuma in na fewu Mali kɔnɔ bi parti politique ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɔ bi Abubakar Jallo Kayi ka don fitina bɛ Kayi balawu bɛ Kayi maliyɛnw bɛ ka ɲɔgɔn sara faga indépendance talen kɔfɛ fɛn mun kunna jamanaden bɛɛ fɛ o de bɛ ka kɛ Kayi région na Abubakar Jallo b'a kalama a ka fɛn tigɛ côté an mako t'o la a ka sigi ka fɔ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ se ka bɛn cogo min na ka jɔnya in ban sinon ko prime de paix o dira alu ma ne yɛlɛla o la a t'a mérité bi a t'a mérité sini Kayi ka don a b'a dɔn fitina bɛ Kayi a bɛ taa Nioro mu mɔgɔw sara Nioro siraki la de mɔgɔ 4 a taara Nioro mu hali bi mɔgɔ 78 de bɛ Nioro u bɛ respecté la Jelimane Gassama bɛ bɔ yɔrɔ min na mɔgɔ 44 de bɛ bi ale ma fɔ k'u ka don u ladon a ko de ko non n'u banna dɔrɔn u ka dugukolo min na dɔn o de y'an se Bamakɔ bi kuma suru fɛn fɛn Mali b'a kɔnɔ bi maloya Mali b'a kɔnɔ bi Mamadu Hawa Gassama ani IBK ka député kɔrɔ mun tun bɛ Kita Mamadu Tunkara parce que u ko i ka kuma latigɛ tɛ i ko Mamadu Hawa Gassama de taara ka taa intervenir a ka situation in na mais a ko de ko ni mɔgɔ min ko k'a tɛ jɔn ye ko jɔnya kɛlen don ka fɛn bɛɛ d'o ma ka sababu kɛ i ka dugukolo i bɛ foro sɛnɛ kɛ mun na ou soit i bɛ du mun kɔnɔ ko jɔnya y'o d'i ma o bɛ minɛ i la. n bɛ fɛn f'i ye an bɛnbakɛw n'olu yɛrɛ bɛnbakɛw komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛn ma di ni dugukolo tɛ sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ ou bien i bɛ du mun kɔnɔ kɔ n'o tɛ foyi tɛ ma di o bon a ko jɔnya ye fɛn mun d'i ma o bɛ minɛ i la dugukolo de bɛ minɛ i la a y'a fɔ don min na a ma tɛmɛ tile 5 kan ale yɛrɛ wulila ka taa Elimane a taara Elimane an ka vice président bɛ yan u ka du a ye communication 5 de lata u ka dugu la mɔgɔw ye communication 5 de lata an bɛ mun fɔ Mamadu Hawa Gassama mun ye kuma in bɔ a da donc ale de b'u kɔfɛ a daloya fana b'an bolo an balimakɛ mun minɛna Sumaru yɛrɛ e b'a dɔn Mali justice ni kuma nin yɔrɔ la n bɛ maloya n bɛ sira fana parce que ni kuma dɔ fɔ u b'a fɔ o ye juge dɔgɔya ou ye procureur dɔgɔya k'a sɔrɔ dɔgɔya ma tɛ dɛ procureur filɛ communicati la mɔgɔ minnu filɛ Bafula bɛ a delila ka mɔgɔ 20 ko minɛ ka don a tugu Bafula bɛ a b'a kalama a nana yan mun ko a tɛ jɔn ye mun ko a jɔnya tɛ wele a kan dɛ Sumaru yɛrɛ jɔnya foyi tɛ wele a kan ale de ko mɔgɔw bɛ wele k'a fɔ ko o ye jɔn ye ko a man ka kɛ an bɛ jamana mun kɔnɔ bi silamɛya ma danga an ka jamana sariya ma danga o Sumaru yɛrɛ kelen u ye plainte de i taara nkalon tigɛ ka plainte da o de kan ka nkalon caman tugu ka don ɲɔgɔn na kuma kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ Sumaru ye jogoranɛ de ko a man k'a da don Kayi région kunkanko ko la ko a man ka da don Kayi région kunkanko ko la maliyɛn tɛ yan ne bɛ kuma Mawti kunkanko ko la ne bɛ Mawti yan ne bɛ kuma Gawo kunkanko ko la ne bɛ Gawo vidéo mani jumɛn bɛ ka kuma Gawo kunkanko la journaliste jumɛn bɛ ka kuma maliyɛnw tɛ yan
yara te malien wa yara minana ka datu ka sola e ba ko yara ko abi assemblée ti c'est faux arsi faux assemblée beti yara ko comme nye kuma fiye ça mamoro ha gasa moye kuma mu ke wale mu fo jama ka bo an kata assemblée dalanga ta yigra maleuna tora mbanga moro ha gasa mado c'est vrai moro ha gasa mado e yel mané kay fitne mbel mané jonyani horo nya bena jamana be kuma suru o jamana kuma suru ho kuma kono na kila ede kanga boka condamné parce que est responsable e be assemblée kono mais ne yire to assemblée kono ka fo jonya fe mu ndama o be minawla et puis teo ni be ga plainte tike jontigi nungam mo be ga jontigi nu soutenir ou bébé moko yande Mamadou Diawara doso tramba me abe dawrabu anye plainte ka 6 mois bi abe Zouden Seraso nante jigula ou luka fait bébé Zouden Seraso ka barado Mamadou Moussa Badara plainte donna ka commune 5 kila abe 6 mois bobi kabini procureur Muntumbe procureur ka changer munkera kabini o ma fait o mata gasa mataray nere de ka plainte tumba ka assassin to la gasa mo bizi mo wole ko kabla bizi mo otlo ngana gasa mo wole ko kabla imaso mali police ou ka mali susu epi mali police ou ka mali procureur epi d'accord c'est-à-dire il faut ngani association do de ba bolo association de ba to la et mu mako cousine défend wala sa junga ko nga dabla très bien d'accord c'est ça comment il sera mu fo mali fama ye kerengere la wala sa ako cousine ako iba ka kelege mu na ka abuti il sera mu fuye fem binkelembe ni mali fama fe zutisi kirika ka barake ni jamana sonna ni kiritegela sonna tle duru ni njonya ko be ba mais mumbu kuna comme il y a fo chomna ko responsable mu be ko tetatu kasola plenty be Mamadou Diawara mu ko tete metle sabade ka kasola wallahi tinyado nanye mo wole na tara garda villa police de boumine nous sera mal la wudla antara comme singila Mamadou Amada Badjara de ko ni ko te jonye be saka da makoya ni ko te jonye be saka da jamana ko fe mais ni seraye ube kabako deka ni segu ko ikata segu ni nyono ko ikata nyono wala ni mbande ka ikata mande entre nous malais 21e siècle malais on devait ka nyon tilata arasisia kele aye burundi ti beba ka histoire kalama ni jamana chama be na ya ti beba kalama mais mali fanga o siglemba makuta la parce que nous minorité de makube majorité la sous ambe wati muna parti politique té nabe kuma minorité fe parti politique té nabe demi unya tuma ambe fe on fait mali nyamo ye kata monsieur le président naka vice président faut kata c'est premier ministre be kata c'est ko gele aye be ro minabi tora umbanga bi ne reka bi gasa ma be euro mina assemblée kono gasa ma ka tora Mamadou Tungara ka plainte be kaena comme ni sengi alata kaena 6 mois kabini be kama wuli fobi amana kiri dabi plainte ma bo kaena kasaki femu mba ko la mba fe kado Tungara de ko donc kujida horon kujida donc na do assemblée kono parce que ni jondo na assemblée kono ko donya be ferebe ke donya be ba ko parce que le ko ka giri Ibrahim Bakar Keita de Tumba le ko Tungara de ko de o fora mbali nyamo be ame anya la se Europe mais on makuta la kinyado ibeka Tumba ko mais ibeka ta ko bide bi mumbe ese mali fanga yere te donya fe ministre de la justice ko fe mu fanga katime fe mbeka ministre de la justice ko serene de te bat kam choko abe bo turungumbe ale blara ni ngola depuis 2017 colonel major kidal gouverneur koro harama kam choko délégation fe wulla kata mo munu na refuser la ya wulu de be wule kata marakala ka fo beta benge ko yem maraka mais wulu de tara jonya papier signé mo ni nyonte ko jonkuru maraka bebe jonkuru koro do e mu ye bamana e be jonkuru e jime jonkuru te fenure jon ore jonkuru e mu ye letai e mu tumbe fonction hono wala mu e mu ye durakala mu ni sola imase kata foka benge mu ndan itara papier signé problème bende ambe fe on fo mali nyamo dro mo mununga kiribe o kiruba ke et puis sera krekere kata donya ka se criminalité comme e wa mo nunte sagi fana ni amatare na ma criminaliser e wa ambe bo wallahi ngame aka numéro 10 la isa kawdim la wallahi ambe bo kata ensemble de la ambassade na ensemble de la sente senespe de la ambe ende asibela sezebela ambe tande fulo nambure anganga tayro nambe tay wallahi ambe ta antena do fana faut ça krekere de kata d'accord o famna d'accord ame grand mutomna bela nya foto komna albi ame tanga de dala ame
ambassade de France de da la hali bi mɔgɔ minnu ɲinana ka bɔ k'u bɔra Joma mara de la ka d'a kan ko jɔnya walew de talen don k'u sɛgɛrɛ ko k'a fɔ k'u ye jɔnw ye ko u y'u ka dugukolow n'u ka sow minɛ u la ka d'a kan k'u ye jɔnw ye ko ni mun ko k'a tɛ sɔn jɔnya ma dɔrɔn ko b'u ka dugukolow lasegin jɔnya ye dugukolo minnu d'u ma ani foro minnu d'u ma k'u b'olu lasegin o de hukumu kɔnɔ u wulila bi k'u fara ɲɔgɔn kan ka na ambassade de France da la ka na ka n'u ka dusuma kasa yira a bɔra k'an balimakɛ yɛrɛ ka kuma mɛn sisan cogo min na a ye kuma caman fɔ a ye kuma caman fɔ d'accord hali bi an bɛ n'u ka mɔgɔ tɔw y'u la u tɔw filɛ fo yan fɛ hali bi d'accord hali bi u yɛrɛ sigilen filɛ musow b'a la denmisɛnninw b'a la n'a fɔra ko nin ye kabila kuturuw de kɛnɛma tan ka d'a kan ko jɔnya walew de talen don k'u sɛgɛrɛ hali bi aw yɛrɛ k'u lajɛ u n'u ka minɛnw de bɛ ɲɔgɔn na k'u gɛnna ka b'u sigiyɔrɔ de la a jɔnya ko k'a sababu ye d'accord ne fa salamu aleykum d'accord ne fa i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ an ye. Ne tɔgɔ de ye Fune Sisoko u b'a fɔ Ba Fune Sisoko ka bɔ Karta Kinkare k'a ye région na. d'accord bi e yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la yan aw caman bɛ ɲɔgɔn kɔ yan bi yala i bɛ se k'i da don aw wulikun in na bi ka. N bɛ se ka n da don a la parce que n yɛrɛ sekun ye Bamako o de ye quoi donc ne yɛrɛ gɛnna ka bɔ n fa dugu kɔnɔ ni jɔnya ko wale in de kɛlɛ kosɔn quoi k'a fɔ ko n tɛ jɔn ye n tɛ jɔnya kɛwale kɛ n tɛ jɔnya laada kɛ o de y'a to an ka dugu kɔnɔ mɔgɔw an ka dugu tɔgɔ de ye Tinkare ani Jɛman ye 3 kilomètres et demi bon finalement 2019 in kɔnɔna de ko association de b'an bolo ko Gambana anti esclavage quoi minnu anti esclavage quoi bon association y'o de donc u ye association yɛlɛma k'a k'an bolo ko wɛrɛ ye quoi k'a fɔ association ye jamanatiko de ye o rebelliw de y'an ye donc an ye dugutigilaw de an ye jamanatigilaw de ye donc ne yɛrɛ min ye an ka se k'an don association in na laada minnu b'an bolo an ka sigida ninnu na a laada ni silamɛya tɛ ɲɔgɔn ta ani diinɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ y'a kɛwalew kɛ n ye o kɛwale ninnu de yira k'u fɔ audio la k'a yira k'a fɔ kɛwale minnu bɛ kɛ u ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn ta u ni silamɛya tɛ ɲɔgɔn ta donc o de ma bɔ o la k'a fɔ n ye u ka laada minnu fɔ k'u latiɲa a bɛ komi n y'u faw ni baw nani n ye hali ni kuranna bɛ kuma a bɛ kuma kɛwale jugu de kan n ko n tɛ laada ninnu kɛ kɛwale jugu min na n ko n tɛ jɔnya kelen kɛ kɛwale jugu jɔnya kɛwale kɛ kɛwale jugu minnu kan o de y'a to dugukɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ sisan k'u ka dugu to i bolo o ma boli kɛ sisan a kɛra de mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ association Gambana kɔnɔ association Gambana anti esclavage i tɛ se ka se an ka dugu la u y'a interdit u kana o mɔgɔ si de ka y'an ka dugu la fɔlɔfɔlɔ a commencera ni ne ye ka na mɔgɔ filanan tugu a la finalement a kɛra de an ka famille mɔgɔ o mɔgɔ ko a tɛ kɛ jɔn ye a bɛ Gambana la anti esclavage la jɔnya kɛlɛ la i kana se an ka dugu la an ka mɔgɔ hakɛ min bɛ yan sisan a bɛ mɔgɔ 10 ni kɔ bɔ mais a bɛ mɔgɔ 10 ni kɔ bɔ min tɛ se ka se an ka dugu la ni n dɔgɔninw ni n kɔrɔw ni fanicɛnw do quoi. d'accord ne fa aw ka association a ka wulikajɔ sera n'aw ye yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn walasa k'a ka hakɛw ɲini. association sera mɔgɔw ye refusé kɛ Bamako yan nɔ san 3 san 2 association Gama ani Temedi an ka jɔnya kɛwale in kosɔn minnu tun bɛ refusé la droit de l'homme la an ka fɛn sera olu Bois, nare. Wala ido yem fede nunu na na femu na ka expliquer. Ibe kuma ko so bere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
an nana ka na an balimaw kunbɛ yan nɔ an balima mun don babukaw de don o ye minnu gɛn ka b'u sigiyɔrɔ la k'a sababu kɛ mun ye o ye jɔnya wala in ko k'u tɛ jɔnya de fɛ ni u gɛn denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na donc an b'a fɛ k'a jira maliyɛnw na kibaruya min bɛ Mali kɔnɔ Mali autorités k'a lajɛ maliyɛnw de ye ninnu fɛnɛ ye yala est ce que a bɛ bɛn maliyɛn ka réfugié a fa jamana kɔnɔ wa o de bɛ ka kɛ marakaw fɛ o de bɛ ka kɛ kagolaw fɛ o de bɛ ka kɛ musomanw fɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi région na ani Kulukoro région fan dɔ donc an ka laɲini ye min ye sisan nɔ ninnu a balima minnu nalen filɛ sisan maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka wuli k'an dɛmɛ yalasa an bɛ se ka solution sɔrɔ ninnu ka kow la ko jamana ka ɲɛtaa bɛ denmisɛnninw de bolo n'a ye ninnu denmisɛnnin ninnu n'a fɔra k'u bɛ fɛn kalan tɛ yen foyi tɛ yen o y'an dabali ban wa san'u bɛ gɛn fɛnɛ tile 3 n'o de kɛ u ka so kɔnɔ u tɛ bɔ kɛnɛma donc tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ u ka y'u gɛn ka denmisɛnninw bila u la k'u gɛn ka wuli su la musokɔrɔba 2 b'u la o musokɔrɔba 2 nin yɛrɛ dɔɔni dɔrɔn de b'u jɛ san kɛmɛ donc maliyɛnw yɛrɛ k'a lajɛ ne b'a sɔrɔ nin bɛ bɛn ou n'a tɛ bɛn an bɛ kibaruya di maliyɛnw ma u k'a lajɛ donc an bɛ musow ni denw yira u la. Voilà ne badenw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna ani farajɛla an y'a fɔ Kayi réseau ko n jɔnya ko don a y'a filɛ denmisɛnninw de filɛ nin yan le 1er mai 2021 minnu gosira Bamabugu Jɛma Sɛrɛkili kɔnɔ denmisɛnninw de filɛ nin maakɔrɔbaw jɔlen filɛ nin musow u filɛ nin i nana yan an ye mɔgɔ hakɛ mun jate sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ minnu sera yan an ma se so fɔlɔ de an bɛ gare la de an ma se so mɔgɔ hakɛ mun filɛ yan mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 7 olu de bɛ yan bon n'a fɔra an bɛ pays de kɔnɔ jamana de kɔnɔ ni o ye jamana ye démocratie ye n'an ko an bɛ jamana de kɔnɔ n'o jamana ye républicain ne hakili la jɔnya kuma man ka fɔ bilen Mali faamaw Mali kodɔnnaw fo ka taa se Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ma a ye wuli ninnu mun filɛ nin n'u nana u bɛ tora kɔnɔ bi maa minnu fana bɛ n'u ko ye jɔntigɛ wala n'u ko bɛ se ko la an bɛɛ bɛ jamana in sariya duguma de an k'a dɔn ko an bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn de maa minnu fana bɛ nkalontigɛ la ko olu ye ko kɛ RFICw ye minnu tɔɔrɔla jɔnya ko la jasala n'a ɲɔgɔnnaw a fɔ a y'a fɔ jasala ye ko a kana mɔgɔw fili ko a kana hɔrɔn kamalenw fili lafili bina a kana taa nkalon fɔ mɔgɔw ye ni RFIC mun nana kabini RFIC ko daminɛna jasala ma foyi kɛ a tɛ se k'a fɔ ko a ye fɛn kɛ a b'a fɔ mɔgɔ de mɔgɔ mun t'a ko kalama sinon mɔgɔ b'a ko kalama a t'a fɔ ye o de kun don bon an kɔni an ma jɔyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ an bɛ t'u lajigi yɔrɔ min na yɛrɛ fɔlɔ u bɛ gare la de kabini sɔrɔ u bɛ yan an kɔni b'a laɲini ka taa n'u ye cité d'émissaire kɔnɔ bon ni ala y'a to kɛ cogo min na maliyɛnw a bɛ bɔ a tɔ kalama ninnu de bɔra Bamabugu ninnu de gosira Jɛma Sɛrɛkili kɔnɔ Jɛma faamaw bɛ yen sɛbɛ bɛ yen kumanda bɛ yen procureur bɛ yen fɛn faama bɛɛ bɛ yen u bɛɛ bɔra a kalama u ma se fɛn kɛ c'est la honte aujourd'hui malien ko filɛ nin ye dɛ o la welewelekan bɛ bila Mali ministre bɛɛ lajɛlen ma surtout premier ministre président a n'a ka premier ministre ka taa fɔ vice président ma ayiwa maliyɛnw filɛ nin ye dɛ u nana yan ko jɔnya ani hɔrɔnya ko banna o la u nana yan k'a fɔ ko u tɛ jɔnya la u y'u gɛn o de la u y'u gosi banabaatɔ yɛrɛ b'u la Allahu akbar Mali de filɛ nin ye